Foli ani tanuni an bɛ o lase Mali actif filɛbaga bɛɛ lajɛlen ma nin waati in na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan, n ka foli bɛ se aw bɛɛ lajɛlen ma. I b'a ye k'a fɔ ko bi alamisa don na septembre kalo tile 8 fɛn min ye an ka finitigilakaw olu ni Manantali sifinnakaw karila ɲɔgɔn na, o kun tɛ dɔwɛrɛ ye i b'a ye k'a fɔ ko Manantali ɲɛmɔgɔ dɔ bɛ yen nɔ min bɛ société d'exploitation du barrage ani du Felu kan, i b'a ye k'a fɔ ko o ni sifinnakaw karila ɲɔgɔn na. A bɛnbaliya samana kojugu, a samasama barika bonyara, i b'a ye fɛn bɛ finitigilakaw olu nana ka na sen nana ka na don a kɛlɛ la. A kɛra gazi ciba ni ɲɔgɔn gɛn ni bɔgɔliba ye kosɛbɛ. Walasa ka se ka faamuyali sɔrɔ kosɛbɛ, fɛn min ye an balimakɛ ye Jɔnkuna Tarawele, ale bɛ an bolokɔrɔ Bafula bɛ yen nɔ walasa ka se ka seereya k'an ye bi sɔgɔmada na ko kɛra cogo min na. Jɔnkuna i ni sɔgɔma. Bah, Ante Cham, ça va? Ouais, ça va, ouais. Kodi baasi tɛ yen? Baasi foyi tɛ yen nɔ. Alhamdulilayi. Ayiwa, Manantali yen nɔ ko a ma nɔgɔya bi dɛ, i bɛ se k'a fɔ an ɲɛna a kɛra cogo min na wa? Ok, juste an bɛ Maliactu filɛbaga bɛɛ lajɛlen fo nin waati la. Ne tɔgɔ Jɔnkunda Tarawele, n ye kunnafonidila, n sigilen don Bafulabe. Donc, mais yanni n ka don kuma kɔnɔ, n bɛ rectification fitinin kɛ. Gɛlɛya min n'a bɛ Manantali, fɛn ma kɛ Manantali bi. Sabula bi ye alamisa ye septembre tile 8 san 2022 mais fɛn in bɛɛ lajɛlen kɛra kunu araba de. Donc, c'est fait le mercredi 7 septembre 2022. Voilà, donc o rectification kɛ a la quoi. Donc, Cham an bɛ don kuma kɔnɔ. An b'a ye a bɛ san 3 bɔ gɛlɛyaba de bɛ société d'exploitation du barrage de Manantali ani Felu n'an ko ma kuma la suran la ko Semafu ale ni Manantali denmisɛnw ni ɲɔgɔn cɛ. Bon n'i ye Manantali ta k'a lajɛ, Manantali baraji sigilen bɛ commune 3 ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye Kunjan commune ye, n'o ye Bamafele commune ye, n'o ye Jɔkɛli commune ye. Donc a bɛ san 3 ɲɔgɔnna bɔ gɛlɛyaba de bɛ min ye Semafu société minnu n'u bɛ baara kɛ Manantali baraji la n'o ye Semafu ani Sozemu n'a ɲɔgɔnnaw ye. Parce que denmisɛnw kɛlen bɛ ka parce que an bɛ tile min na komi bi bɛɛ lajɛlen ɲɛ yɛlɛnnen don. Olu ɲɛ b'a la k'a fɔ olu mɔcɛw n'u faw olu ka sigidaw olu gɛnna ka b'u sigiyɔrɔw de la k'a minɛ ka baraji cité ta k'a jɔ ye. Donc n'a ma ɲɛ k'a fɔ ni ɲɔgɔn infrastructure bɛ sigida min kɔnɔna na walima localité min na a hɛrɛ kan ka se o population mɔgɔw ma. Donc o hakili kunu nana denmisɛnw minɛ o de kama a bɛ san 3 bɔ an bɛ nin gɛlɛya kɔnɔ. Maintenant gɛlɛya min y'an sɔrɔ kunu n'a kɛra Manantalikaw fɛ yen ni mɔgɔ 28 ɲɔgɔnna olu minɛra ka na n'u ye Bafulabe an bɛ don min na komi bi n'u bɛ gendarmerie la Bafulabe mɔgɔ 28 wa mɔgɔ 28 na min ye mɔgɔ minnu bɔra ka manifestation kɛ kunu olu mɔgɔw de don dɔw minɛra dɔw ma se ka sɔrɔ an b'a ye maa minnu minɛra cɛkɔrɔbaw b'a la a dɔw yɛrɛ bɛ dugutigiw bɛ a la denmisɛnninw bɛ a la. Non, dugutigi b'a la, je confirme que dugutigi dɔ b'a la. A dugutigi yɛrɛ bɛ arrêté waati min o y'a sɔrɔ min a ka insigne ye a ka insigne de chef de village min n'o bɔra ka d'u ma sisan o bɛ a kan na. Parce que oui o insigne a minɛra ka insigne to très bien a bɛ minɛ waati min na parce que il était parmi les manifestants donc parmi les personnes arrêtées ale bɛ minɛ waati min a ka insigne b'a kan na. Bon ale yɛrɛ bɛ minɛ waati min parce que dugutigi 17 ɲɔgɔnna minnu bɛ zone kɔnɔ olu bɛɛ bɔra ka fara manifestant kan kunu donc minɛli kɛra waati min na an yɛrɛ taara terrain kan an y'a dugutigiw ye u ka médaille b'u kan na nka kelen kɔni minɛra ka na Bafulabe o donna anw yɛrɛ ɲɛna mobili kɔnɔ Manantali a n'a ka médaille ka na Bafulabe an bɛ don min na komi bi bon minnu bɛ Bafulabe u datugulen tɛ kaso la an bɛ don min na komi bi mais u bɛ gendarmerie la parce que dossiers de kan ka labɛn des trucs comme ça. Maintenant gɛlɛya in nana cogo di ka kɔn bi ɲɛ wulikajɔ bɛ sanga ni waati parce que denmisɛnninw y'a ye k'a fɔ maa minnu n'u bɛ tala baraji in baara la olu yɛrɛ k'a fɔ a main d'œuvre qualifiée bɛɛ bɛ Bafin ani Banbugu kɔnɔna na parce que sigida an b'a wele ko Bafin ani Banbugu n'o ye Kunjan Bamafile ani Jɔkɛli ye. Donc a jeunes électriciens bɛ yen gardien bɛ se ka sɔrɔ yen spécialité caman bɛ yen a bɛɛ bɛ sɔrɔ yen. Nka jeunes ye min yira an na parce que il y a 3 présidents de jeunes olu de bɛ mouvement in ɲɛfɛ ten donc olu y'a yira k'a fɔ olu fana ye kalan kɛ pour que ka na ka baara de sɔrɔ mais olu tɛ se ka kalan kɛ ten k'a fɔ u tɛ baara sɔrɔ baraji in na n'o ye Semafu kɔnɔna ye
Donc u ka kɔlɔsiliw y'a yira k'a fɔ maa minnu n'u b'a la ka taa souvent i b'a sɔrɔ Moritani-kaw de don walima i b'a sɔrɔ wɔlɔfɔw don k'a sɔrɔ a bɛɛ bɛ sɔrɔ Mali kɔnɔ yan nɔ. Donc u y'o démarches caman kɛ waati dɔw la contrat déterminé bɛ d'u ma contrat d'essai 6 mois 4 mois des trucs comme ça. Donc u y'a yira k'a fɔ u mago bɛ infrastructure fana na minnu kan ka jɔ u ka commune kɔnɔ pour que denmisɛnw bɛ se ka épanouissement sɔrɔ. Donc a ko ka ca. Préfet kura min bɛ an fɛ yan nɔ an b'a fo kosɛbɛ kosɛbɛ parce que ale ye cɛsiri caman kɛ. Ale nana a tɛ tɛmɛ kalo 4 kan. Ale yɛrɛ wulikajɔ min kɛ nin kuma kunna a ka ca kosɛbɛ. An b'a ye hali juma tɛmɛbaga a yɛrɛ tun bɛ Manantali a taara ka sigi ka fɔw kɛ. Mais k'a daminɛ autorité fara population kan bɛɛ y'a dɔn k'a fɔ denmisɛnw ka wulikajɔ in c'est une cause noble et puis u bɛ tiɲɛ kan ils ont la volonté vraiment k'a fɔ développement de ka kɛ parce que an y'a ye k'a fɔ rencontre fɛn o fɛn kɛra jeunes tun ye revendication kɛ jusqu'à 30 revendications 30 revendications. Maintenant jɛkulu min sigila ni commandants bɛ yen conseil cercle maaw bɛ yen maires bɛ yen dugutigiw bɛ yen fɛn o fɛn n'u da kan ka don a la hali SEMAFO ni SOSEM maaw n'olu ye société ye minnu b'a la ka Manantali baraji exploiter u bɛɛ tun bɛ yen. Donc a yira la k'a fɔ jeunes ye demande min kɛ a 30 ka ca kosɛbɛ. Donc an ka fɛɛrɛ kɛ k'a tɛntɛn minnu ye kolobaw ye parce que revendication na dɔw ye kelen ye quoi mais i b'a sɔrɔ a formulation kɔnɔ fili bɛ a kɔnɔna na. Donc a nana tɛntɛn ka kɛ revendication 15 ye 15 recommandations. Donc a yira la o lettre de taara ka di société minnu n'u b'a la ka Manantali exploiter bi n'o ye SEMAFO ani SOSEM ye k'a fɔ nin revendication 15 fɛn min ye 30 ye o kɛra 15 ye a y'a lajɛ aw bɛ se ka min ɲɛnabɔ sisan a ka sɔrɔ ka chronogramme kɛ k'a fɔ an bɛ nin ɲɛnabɔ nin waati an bɛ se ka nin de kɛ sisan. Donc o lettre bilala ka taa min ye nin baraji responsable ye une semaine réaction ma kɛ or c'était un délai qui avait été donné k'a fɔ baara in ka kɛ o waati kɔnɔ. Mais on a vu que ils sont restés jusqu'à plus de 1 mois au minimum 1 mois hali u t'a dɔn min bɛ document in kɔnɔ hali u t'a dɔn min bɛ document in kɔnɔ. Kuma tɛ k'a fɔ an bɛ nin ɲɛnabɔ nin waati an bɛ nin ɲɛnabɔ nin waati. Donc autorités caman y'o confirmer k'a fɔ vraiment denmisɛnninw muɲuna denmisɛnninw tiɲɛ yɛrɛ la négociation ni dialogue kɛra. Maintenant don min denmisɛnninw y'a ŋaniya k'a fɔ an bɛ na bɔ parce que an tɛ jatelɛ an b'a ye k'a fɔ an ka ɲɛmaaw n'o ye préfet ni conseil cercle ye u ye nin bɛɛ wele ka na ka sigi u ko c'est vrai gɛlɛya bɛ yen mais anw ye papier min bila ka taa d'aw ma n'o ye 15 revendications ye. Aw sera ka mun ni mun ɲɛnabɔ o la a yira k'a fɔ nin société fila in na société kelen bɛ yen min kɔni ko olu b'a la k'u taw traiter n'o ye SOSEM ye ko olu b'a la k'u ta traiter dɔɔni mais min ye SEMAFO ye ni problème bɛ o société in yɛrɛ de nɔfɛ bi a DG vraiment a yira la k'a fɔ olu yɛrɛ tɛ document yɛrɛ ko kalama pewu vraiment ça n'avançait pas après 1 mois document taara ka d'u ma k'u ka exploiter. Donc gɛlɛyaw nana kɛ an yɛrɛ kɛnɛ kan kunun vraiment on a vu que autorité même vraiment autorité font ils savent que les gens ont fourni des efforts parce que DG min bɛ yen n'o bɛ SEMAFO kunna a yira la k'a fɔ vraiment a ka mɔgɔya ma bon ten kosɛbɛ. An y'a ye k'a fɔ dugutigi minnu bɛ nin zone in na a dugutigiw bɛ taa fo dugutigi 10 ani ɲɔgɔnna la u y'a essayer ka wuli olu yɔrɔw k'u bɛ taa directeur rencontrer directeur u ka se ka échanger gɛlɛya minnu bɛ yen u ni denmisɛnw bɛ se ka ɲɔgɔn faamu cogo min na mais an b'a ye k'a fɔ souvent u bɛ journée passer u ni SEMAFO directeur u tɛ ɲɔgɔn ye cogo si olu yɛrɛ b'a ye k'a fɔ o ye dɔgɔyama ye parce que olu yɛrɛ k'a fɔ olu ye maninkaw de ye i kana fɛn di olu ma mais u bonya i k'u considérer an yɛrɛ ye kuma caman mɛn denmisɛnw da u b'a fɔ an ye k'a fɔ ko DG min n'a bɛ SEMAFO kunna ko vraiment a b'a fɔ a ka kuma dɔ kɔnɔ ko les jeunes là ko c'est la basse classe ko basse classe mɔgɔw ɲɛ kana don a la dɔw ko yɛrɛ k'a tɛ sigi Manantali souvent 3 jours 4 jours il n'est pas stable à Manantali. Donc o gɛlɛyaw bɛ yen maintenant mun na ni problème wɛrɛ ye parce que ko in bɛ munumunu na ça fait plus a ka ca ni dɔgɔkun kelen an bɛ nin ko in kɔnɔ an y'a ye k'a fɔ DRH fɛnɛ nommera n'o ye Kulubali tɔgɔ dɔ ye lui il est venu trouver que tension ba de bɛ population jeunesse ani baraji mɔgɔ SEMAFO ni ɲɔgɔn cɛ bon lui il a mis en jeu une couple là o kun ye DRH dɔ ye a kun bɛ période d'essai 3 mois la walasa ka mɔgɔw tin don ɲɔgɔn na quoi. Traoré.
o fana nana kɛ gɛlɛyaba ye o coupe ngo kubu inda wala saka mɔgɔ tin don ɲɔgɔn na wa fana ye demande d'explication dɔw Traoré ka taa bon o mouvement bɛɛ tɛmɛna an bɛ taa kunu Traoré de long en large a yirala k'a fɔ jo tɛ denmisɛnninw bolo maintenant jo t'u bolo cogo di parce que Traoré oui allez-y Bolontan inda wala saka mɔgɔ tin don ɲɔgɔn na wa voilà Bolontan Semafou directeur des ressources humaines ale de nan ale recruteur lui il est venu c'est un malien ale ye coupe dɔ pour que division min bɛ yen mésentente min bɛ Semafou yɛrɛ ni population cɛ u ka se ka bɛn et vraiment autorités bɛɛ tun bɛ ka participer mais il me semble que an ye kuma minnu sɔrɔ jeunes da k'a fɔ o coupe ko in ma bɛn DG ma parce que le DG là lui se croit supérieur à la population tant ni mɔgɔ si cɛ pratiquement tout le monde. Bon, le DG là, il me semble son nom de famille c'est un Diaredo, mais il n'est pas malien quand pas généralement Semafou directeur soit c'est les Mauritaniens ou bien c'est les Sénégalais. Anyame Kafobe, on va essayer de regarder texte kono ni infrastructure mais romina oro mo te ko DG quoi. Donc quand même c'est un gars. Voilà, donc il faut que c'est un Mauritanien parce que récemment mo ko mo chama bora Mauritanie kana ka bara soro ka bafin ka dem sunu wera to no. Donc maintenant kunu mu fili denmisɛnninw sɔrɔ parce que a fɔra bi n'i bɛ manifestation kɛ i kan ka autorisation ɲini autorités kɛrɛfɛ autorisation de marche maintenant les jeunes ils ont formulé une demande k'a fɔ u bɛ manifestation kɛ kunu mercredi. mais Traoré o yɔrɔ la ne bɛ ka précision min di o yɔrɔ la ni maaw bɛ manifester demande d'autorisation de ɲini mais lettre d'information de bɛ taa déposer o de ye ka autorités informer k'a fɔ ko nin don kama an bɛ fɛ ka bɔ ka an ka nisɔngoya yira walima k'an ka nisɔndiya yira ka manifester donc ça va être maintenant aux autorités de prendre les dispositions nécessaires pour que se ka manifestation in ka encadrer mais maa tɛ autorisation ɲini parce que déjà le droit de manifester est un droit constitutionnel n bɛ fɛ ka o yɔrɔ fɔ walasa ka i latɛmɛ a bɛ se ka taa n'a ye. Ok, donc il n'y a pas de souci quand même. C'est que, parce que hier, on a mis qu'à faire situation dégénérée là. Moi, j'ai été invité sollicité par le conseil local de la jeunesse pour que Manantali pour voir négociation. On a été à la sous-préfecture parce que Manantali relèvera sous-préfecture de Bamafele de fait. Donc, entre la sous-préfet, aller à Irak, aller demander ça, mais à quoi demander, il faut sursoir à cette marche parce que ce n'est pas le moment. Donc, les voies de négociation sont en cours. Donc, en dialogue, mais il faut sursoir à la marche. Donc, ce n'est pas le moment. Et vu l'état actuel du pays, donc, comme Marsico nous a dit, mais avec tout ça, il me semble que je nous a trouvé non vraiment qui était décidé à marcher. Donc, maintenant, on a marché qui est télé. Le rassemblement que nous sommes du coup. Mais avant la marche, bon, en ce le Manantali Kounou, on a une information financière qu'a fait, on communiqué bla, organe de presse de là. Ka dugutigiw wele k'u n'u ka conseil ka na ko ci wɛrɛ bɛ yen mais a ma f'u ye k'a fɔ ko marche bɛ yen o fana version fɔra an ye a fɔra dugutigi fɛn o fɛn bɛ yen ni a bɛ Manantali barasi fɛngɛ kɔnɔ donc k'u bɛɛ ka na c'est pourquoi dugutigi 17 ɲɔgɔn na o de recensera minnu tun bɛ Manantali dugu kɔnɔ kunun n'u nana marche in kama mais a dɔw selen Manantali dugu kɔnɔ u y'a ye k'a fɔ ja olu bolo u nana wele kun min na o tɛ mais u nana a yira k'a fɔ ja u bɛna bila ka marché de pour que vraiment ka sira barre barasi baarakɛlaw kana don u kana se ka bɔ an yɛrɛ y'a mɛn k'a fɔ autorité dɔw da ye k'a fɔ jeunes yɛrɛ u tun bɛ fɛ ka don barasi in kɔnɔ bon bɛɛ b'a dɔn olu yɛrɛ ka fɔ la risque min bɛ Manantali barasi kɔnɔ bi a ma nɔgɔ kosɛbɛ ce n'est pas une petite infrastructure voilà risque ka bon parce que yɔrɔ dɔw bɛ relève bɛ ta à chaque 2 heures min fɔra an ye à chaque 2 heures, équipe peut parler. Donc, on ne doit pas empêcher le fonctionnement du barrage de Manantali, surtout qu'à risque et c'est pour beaucoup de pays, il n'a pas un rebat de Tchoukomna. Donc, face à ça, l'autorité, les forces ne pouvaient pas rester en marge, car beaucoup de faire pour empêcher les manifestants d'accéder vraiment au site du barrage. Donc, l'autorité ou comme les jeunes avaient vraiment la volonté qu'à Tara Baraji Konon et chose qui n'était pas facile. Par Manantali Takalagé, il va y avoir force Tchamambé. Non seulement gendarmerie B, mais il y a escadron FNB.
Donc, on a pour sécuriser le barrage de Manantali. Donc, c'est même en bas, faut qu'un camp consomme parce que aller Jogina, mais c'est une blessure légère. Bon, franchement, mais n'est rien faux. Anya ka fo ada yoron na kolbe no ana blokoroni bon ayra na pele ka fo ouais kuru de asro kuru imbora manifestant de propre voilà gaba kuru de asro franchement parce que lui bon alere ni population kadi kosobe parce que ara alere jogina wati mina chorba ube jamala manifestant no munu kashira o foranye ka fo lu kashira et jeune frembe anyerendo gerla nyona ils disent que vraiment ils regrettent le fait que parmi les manifestants, on sera CBMA, parce que CB ou conseil, ou CB fin tchamama, CB y est donc un repas faut qu'un qu'on a bu Kosobe. Et même quand nous on a été à un bissimna Kosobe, car faut un na bipina jamana mogotena. Olu flâne, certes ils sont jeunes. Il a même repris que allez génie, on aurait génie. Donc, Jamana Kuntiki est génie. Jamana Kuntiki, quand lui il échoue, c'est comme toute la jeunesse qui a échoué. Donc, vraiment, lui, il a fait tout son possible parce que manifestement, on commencera à dire, on veut voir d'autres, on veut voir d'autres, pour contourner un peu les fautes de l'ordre. Donc, aller nana pour apaiser parce que lui, il est en contact avec la population. Mais ni escadron Takalage, et ils ne sont pas en contact direct avec la population. Donc, lui, il est venu pour calmer les esprits, pour sensibiliser Kafo. Objectif Moubolo, aller au barrage là, vraiment des soursoirs à ça. Donc, au mouvement qu'on a, parce que Jamala, mon façon là. Donc, automatiquement, deux on a pour sur Alema. Donc, c'est en ce moment que qu'on en a tchassé ça, parce que Kourouflini forme dans la balle, on fait Gaziti, Gazi lacrymogène tira sans faire, qu'à sommation que, mais deux comme à Kafo, Gazi qu'on tira, Jamala, que ce n'était plus en l'air, mais c'était à l'endroit des manifestants. Mais c'était dans le but vraiment de les faire disperser. Voilà, on va disperser. Bon, côté force de l'ordre, quand même. Bon, côté manifestant, on veut de mobile qu'on parce qu'on sort Manantali, on a brigade d'Ala. Bon, il y a un mobile qu'on franchement, il y avait des manifestants qui avaient mal aux pieds. Arouga démarche qu'on vraiment, tu sentais que ou banalendo angana nyonage donc tadigi kera doula mais dire que jogina ou ma jogi nous moi je n'ai pas vraiment cette certitude mais quelque la ibaro ka fo vraiment arnuma gushi koni vraiment do koni ça n'allait pas mais quand ta kuruna kana blabila maina bafulabe maina autorité be ka disposition du menta par rapport à ça walma faut ta se ka région vraiment disposition de mettre ta autorité fait pour que ça ni gelay OK, donc kunu quand même délégation folom sera au conseil local de la jeunesse idi ale tara au objectif tu es mis kata comité kata territoire ganima sous-préfet ni ta bunya do korala parce que quand la jeunesse quittait Baflabe ouais faut préfet ka faut ils vont essayer de tenter que je nous sensibiliser ou sitting table ou tasso comme ça munu tout minalendo on va essayer de négocier sur place, on va libérer. Donc, c'était l'objectif et présenter vraiment les excuses au CB et mis à sort pour que on me libérer quoi. Maintenant, quand la délégation est arrivée à Manantali, donc, vraiment, il y avait une accalmie. La situation était calme à Manantali. Attroupement, tout est, ça s'est fait vers 13h, 14h jusqu'à 15h, attroupement Bana. Parce qu'il y a une délégation assez Manantali, Tchorba, ou Nitukutu, au lieu de Taraka, Demsenu sensibiliser. Olu ni CB échangera Kosobe pour que demande qu'on ga boy jamagata olu era tenter pour que mo munu munara se ka bla chomina bon on yere fana tarak mamina un objectif todi maintenant munu minalen do ga se ka bla jamaga disperser ka excuse demander autorité ou faire no CB anaga jama pour que ni ko me nyanabo chomina aga se ga nyanabo te mais on taraka jo 10 minutes après yana on CB ga nyoy on a vu que mon appel qui a coupé de mobile qu'on a nous Baflabé en Miana. Et à l'heure où je vous parle, les gens là sont détenus, vraiment, ils sont à Baflabé. Mais dire qu'ils sont en prison... Non, les gendarmeries là, ils sont à la gendarmerie actuellement. Mais maintenant, il y a autorité comme il faut. Quand nous serons réunion Belébélba Manantali,
parce que les femmes muso kuntigi ni fɛn olu ko vraiment mɔgɔ minnu taara Bafulabe n'u ma segin ka na olu yɛrɛ b'a essayer ko sugu tɛ sigi Manantali an y'o kumaw bɛɛ mɛn comme le maire était en déplacement le maire est venu tardivement hier soir à Manantali réunion kɛra Manantali jusqu'à 2h du matin hier soir maintenant ce matin an y'a mɛn k'a fɔ dugutigi tɔ minnu bɛ yen olu ko ko ils vont venir à Bafulabe ka na fara dugutigi minnu minɛlen bɛ yan dugutigi minɛlen bɛ yan délégation tɔw et beaucoup de jeunes étaient prêts à venir voilà k'u bɛna fara maa minnu bɛ Zanameri la Bafulabe k'u bɛna fara olu kan mais maire kɔni sera k'u sensibiliser ani mɔgɔ minnu bɛ yen pour dire que u ka o ko bila lui maire maintenant avec une délégation olu nana Bafulabe sɔgɔmada in na o y'a sɔrɔ min ye jeunesse k'a to Manantali a ye Bafulabe cercle société civile wele pour que mɔgɔ minnu nana Zanameri la a fana ka taa bɔ u la donc hadamadenya la yanni kow ka ɲaɲini maintenant ce matin rencontre kɛra Bafulabe rencontre kɛnɛ kan Bamafilɛ maire tun bɛ yen Jɔkɛli fana conseiller dɔ tun bɛ yen ka taa se min ye jeunesse tun bɛ yen société civile tun bɛ yen préfet yɛrɛ tun bɛ yen ani conseil de cercle président ani le président des municipalités du cercle de Bafulabe Bafulabe cercle ye commune 13 ye olu la président kelen b'olu fana kunna min bɛ se ka ko teliw ɲɛnabɔ joona donc olu ye kuma bɔ k'a bin k'a fɔ vraiment gɛlɛyaw bɛɛ fɔra certes denmisɛnninw jo b'a la population jo b'a la parce que u muɲuna gɛlɛya caman bɛ yen mais ça ne valait pas la peine que an ka se nin yɔrɔ ma bi parce que olu autorité wɛrɛ ko denmisɛnninw ma u k'a to an ka taa ni négociation ye an ka taa ni o volet mais n'a sera marsi ni autorisation bɛ d'aw ma n'aw bɔra ka nin kɛ franchement ko kɛra filiba ye denmisɛnninw ma mais voix minnu bɛ yen autorité k'a daminɛ parce que le gouverneur est informé à l'heure là bon le procureur est déjà saisi du dossier mais même au niveau national tout le monde est déjà imprégné du problème donc négociation bɛ yen nɔ pour que mɔgɔ minnu minɛra n'u bɛ se ka bila cogo bɛ taa so maintenant ni ko tɔ minnu kan ka k'o kɔnɔna na olu bɛ se ka kɛ mais on a vu que jusqu'à 17h suite ma sɔrɔ bi négociation na k'a fɔ ko mɔgɔ ninnu sera ka bila voilà. Ayiwa Jɔnkuna Tarawele an b'i fo i sɔnna ka se ka seereya kɛ an ye kunun waleya min kɛra tɛmɛna Bafulabe sifinnakaw fo ka taa se baraji ɲɛmɔgɔw ma waleya min tɛmɛna i sera ka a ɲɛfɔ an ye an b'i fo la kosɛbɛ. Ok maintenant n'o tɛmɛna ka bɔ yen Jɔnkuna a bɛna jumɛn fara la sujet min kan semaine passée n'o ye Bagi ko ye donc on a vu que la situation évolue jusqu'à présent Bagi ma se ka wuli mais an y'a ye délégation kɔni sera ka wuli Bamako bi et la délégation est attendue à Bafulabe quand même u mana don an heure o heure Bagi kɔni bɛ dilan nka ni Ala sɔnna ma sini juma Bagi kan ka boli mɔgɔ minnu bolo kelen bɛ ba kɔfɛ olu bɛ se ka tigɛ cogo min na parce que déjà depuis sɔgɔma erreur dɔ kɛra ni ko ni Ala sɔnna ma voilà ni Ala sɔnna parce que délégation wulila depuis sɔgɔma mais jusqu'à présent u ma don mais d'habitude n'u donna heure o heure u bɛ baara kɛ pour que reprise bɛ kɛ cogo min voilà. Jɔnkuna merci beaucoup. Ok merci vraiment mon frère Thiam. Voilà. Merci. An filɛbagaw hakili tun y'a fɔ ko nin tun ye ani Jɔnkuna Tarawele ka bɔ Mayina i b'a ye k'a fɔ ko a tun bɛ ka seereya kɛ an ye kunun fɔnkɔɲɔgɔnkɔ min tɛmɛna baraji Manantali ka taa se sifin jɛkulu ma fɔnkɔɲɔgɔn tun ni ɲɔgɔn cɛ a tun bɛ ka o seereya kɛ an ye bɛɛ lajɛlen ye a lamɛn bɛɛ lajɛlen y'i ka tɔmɔta sɔrɔ a kɔnɔna la aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.